b'an sinji ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. An bɛ Yunusa sura nɔfɛtugu la tako filanan naam. Innal lezina i k'a dɔn mɔgɔ minnu la yarjuna n'olu ti jigiyali kɛ ni Allahu Ta'ala bɛɲɔgɔnyali la u diɲɛna ni diɲɛ ɲɛnɛmaya diya ye o dusukun ma fakuyara biya ni o diɲɛ diya ye ani mɔgɔ minnu olu tigitigi ni Ala ka dalilu banginenw na ghafiluna u y'u kɔdi u ɲinɛna o tigilamaw olu taayɔrɔ ye tasuma ye ka d'a kan o kun kɛra yakisibuna u b'o baara jugu minnu kɛ Ala ko innal lezina la yarjuna liqa'ana minnu di ne Ala bɛɲɔgɔnyali jigin Ala bɛɲɔgɔnyali jiginli de kɔrɔ ye saya kɔfɛ ko kununi bɛ yen ko ni mɔgɔw sara u bɛ wuli minnu dalen tɛ saga kunun na o de ye minnu dalen tɛ Ala bɛɲɔgɔnyali la waradu bil hayati dunya u jɛna ni diɲɛ ɲɛnamaya in ye u y'u ka ko bɛɛ bɛn diɲɛ ma u b'u ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na yan u b'u sago kɛ diɲɛ na yan olu ta kɛra diɲɛ lahara sen bɔra la watuma annu biha u tilala k'u dusukun ma fakuya o yɛrɛ de k'a ka da la ko in bɛɛ ye nin foyi tɛ nin kɔfɛ tuguni wallezina hum ani mɔgɔ minnu fana ani ayatina ghafiluna ne Ala ye kabako minnu bange ni o bangenen don kɛnɛ kan min bi ne Ala ka kelebandiya jira u y'u yɛrɛ ɲinɛ o kɔ tumana a bi kunun fɔ a bi bi fɔ minnu jɛna ni diɲɛ ɲɛnamaya ye watuma annu biha o ye kafiri dɔw ye nka minnu fana lezina hum an ayatina ghafiluna o fana o y'a dama jamakulu ye mais jamakulu in bɛɛ ye kafiriw de ye o kumana kodɔn nana sisan Ala ka kabakow bɛɛ ɲɛ b'a la kalo bi bɔ cogo min na tile bi cogo min na harara hakɛ min b'a la ne hakili recherche scientifique yɛrɛw de bɛ ka k'o ɲɛfɔ an ye bi o sababu la u sera ka baara caman kɛ i n'a fɔ énergie solaire ninnu o bɛɛ bɛ ka baara kɛ o kan mais olu yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ o de bonyalen don u yɔrɔ mais u bɛ ka baara kɛ surusu yɛrɛ min na o tuma na an ayatina ghafilun o ɲinɛna ne Ala ka aya kɔ parce que n'i ko tiɲɛ na baara bɛ ka kɛ i ye tiɲɛ fɔ docteur développé la ayiwa technologie nana fan bɛɛ fɛ diɲɛ belebeleba in a dɔgɔyara bi k'a kɛ sodennin kelen ye i mago bɛ Amérique la i b'i sigi yan i mago b'a yɔrɔ min na k'a bɔ sisan kibaru min bɛ yen k'o ɲini sisan i sigi yɔrɔ la yan mana u ye diɲɛ na k'a na fɔ k'a kɛ sokuru kelen ye mais u sera k'o kɛ ni wasayilu minnu ni wasilatu minnu ye mais u ɲinɛna o yɛrɛ makharaju de kɔ mana o ye Ala ka kabakoba de ye parce que baara o baara bɛ kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ Ala ka se n'a ka hakili de kɔnɔ a ye min di adamaden ma o tumana fɔ o yɛrɛ bonya kojugu u ko Ala yɛrɛ tɛ yen bon mais minnu fana hakikatan n'olu yɛrɛ ko Ala bɛ yen n'o ye anw ye anw dalen don a la lahara bɛ yen an dalen bɛ saga kunun na an ɲɛ bɛ Ala ka kabako la mais an fana y'an sigi k'an bolo d'an sen kan Ala ka kabakow kɔrɔ mana fɔ sɔɔni hakili fitinini bi ɲini ka taa baara nɔfɛ ka baara kun to yen jama fankelen kodɔnna ni maa o maa kalanna an yɛrɛ fɛ yan maa caman ye kalanbaw kɛ tubabukalanw na i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ seli yani beya yɛrɛ kama n'o tɛ a ka haramuya u dalen tɛ Ala ko la mais u yɛrɛ b'a ye u bɛ se ka lafiya yan min na dɔrɔn mɔgɔw bɛ min na u yɛrɛ ka don o la sinon i b'a sɔrɔ u dusukun yɛrɛ tɛ Ala ko ye hakikatan munna parce que olu ɲɛ b'a la minnu y'u kalan olu bɛ ka min jiriw la olu bɛ ka kabako min développer ye o bonyaniw hakili ma ka tɛmɛ minnu ko Ala bɛ yen kan minnu ko Ala bɛ yen u bɛ se ka fɛn o fɛn k'i ye nanga nasi sɛbɛn ka d'i ma
t'i muso ko nin na dɛ nin sebe in du i kan na bon olu ɲɛ b'a la ala ko mɔgɔw bɛ ka k'o dɔrɔn de fɔ mais min y'u kamana gan ka tɛmɛ o kan o ala ko mɔgɔba minnu ko i b'o si bila kɔlɔsi minɛ n'a ɲagamina tuguni kafiri minnu y'olu kalan o ala ko mɔgɔw bɛ tila ka o kafiriw de magwɛ o karamɔgɔba fɛn o fɛn mana bana ni se b'a ye n'a ma taa faransi a bɛ taa alimaɲi ka taa a yɛrɛ di kafiriw ma a ko nasi ye haramu ye sebe ye haramu ye mais kafirikɛ mine dulɔ la a bɛ taa da tabali kan k'a jurangolo bɔ ka sɔrɔ ka a ko sebe min ti daga ko o ye boli ye u bɛ sɔrɔ ka taa fɛnw dada disi la k'a lajɛ fɔlɔ k'a fɔ i ɲɔnga yɛrɛ ye joli i dusukun bɛ taa cogo di parce que u t'i furakɛ n'u ma lajɛli kɛ o lajɛli ye haramu ye mais i t'i furakɛ dɔgɔtɔrɔso la n'i ma lajɛ ayiwa mɛlɛkɛ tɛ yen ka kuma o wasayilu dɔrɔn de bɛ yen ka taamasiyɛn jira wa lajɛli yɛrɛ ye taamasiyɛn de ye kumana fo an ka segin an hakiliw ma ka ko faamu dɔɔni parce que nin bɛɛ bi jouer jilo kadimu kan quoi parce que u yɛrɛ ɲɛ bɛ kabako minnu na an ko minnu tɛ silamɛ ye an sirilen b'olu de la kumana a b'i taasiru kɛ u dusukun na hali n'u da ma se k'a fɔ kɛnɛkan ko de don o kumana mais nin bonyaba in bɛɛ kɛr'u ye mais ana ayatina ghafilun u ka surusi yɛrɛ fana u ɲinɛ n'o kɔ u b'u ka taa ka bɔ shamsiya min na mais o yɛrɛ shamsu jeni y'o bila ye u ɲinɛ n'o kɔ ana ayatina ghafilun o n'a ɲɔgɔnna caman ulayika o tigilamaw ma awahumun naru taayɔrɔ si t'u la ni tasuma tɛ bima kɛnu yaksibuna u tun b'o baara minnu kɛ n'u ɲinɛna ala kɔ naam i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa amanu n'olu limaniyara nka u tilala ka baara ɲuman kɛ dɛ u ma b'u kanda n'u ka limaniya ye bolili bɛ kɛ o maa ɲuman ninnu n ka sangasow jukɔrɔ ɛla anharu alijinɛ kɔɲɛw la u bɛ alijinɛw de kɔnɔ min nɛmalen bɛ y'a ye sa inna lezina amanu mɔgɔ minnu dara ala la o tumana fo an k'a faamu ya baara ɲuman ti mago ɲɛ n y'a fɔ aw ye ni ala danaya t'a la wa an k'a dɔn fana ala danaya yɛrɛ ti mago ɲɛ ni baara ɲuman t'a la ala y'o de fɔ yan inna lezina amanu tumana minnu limaniyara ka danne ala la ka sɔn ne ala ye o tɛ dɛ wa amilu salihati u tilala ka baara ɲuman fara kan ko in ye nin de ye o ala dɔn kɔfɛ foyi tɛ baara ɲuman kɔ ayiwa o tuma na a ko yahadihim o do wa rabuhum u ma bɛn'u kanda bi imanihim n'u ka limaniya ye o tuma na an b'a faamu ya mɔgɔ ala ti an forcer bi maana k'e kɛ kunnandi ye ka nin kɛ kunnango ye mais an bɛ s'a ma ɲɛfɛ la ala bi e yɛrɛ de lajɛ i bɛ fɛ a ka kɛ cogo di o tuma na n'i y'a lajɛ rabuhum bi imanihim ɛlibaw huna babu sababiya ayiwa alhamdulillah o tuma na bi sababi imanihim o tuma na i yɛrɛ ka o limaniya min n'i y'o ta ka ala sɛgɛrɛ o tuma na ala ba i kanda n'o de ye i kun tɛ se yɔrɔ min na a b'i se o tuma na masalan mɔgɔ min ye aw bɛɛ bɛ fɛ ka voyager mɔgɔ min ye kare jɔ ko a ye na a ka don kare kɔnɔ a bɛ taa mɔgɔ min y'i kɔ don ka taa a bɛ t'o nɔfɛ wa bon mais e y'i ɲɛsin ka na i tɛ se ka don kare kɔnɔ i yɛrɛ ma o kumana karetigi bɛ kare dayɛlɛ a b'a dayɛlɛ parce que e nana i ka don o kumana a bɛ fɔ ko ala y'i don mais tiɲɛ de don ala y'i don mais e yɛrɛ de nana voilà fo ɲinɛ kana kɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ k'a k'i n'a fɔ yahdillahu man yasha ayiwa wa yudillu man yasha o kumana kuma in bi yan de yahdi man yasha mɔbili bɛ yen a ye na don e nana mɔbili da la o kumana ala bi mɔbili dayɛlɛ don
o kumana a ye e hidaya mais a m'i hidaya ni ikhtiyariya ye k'i ta ka na bali ni e yɛrɛ de ka ɲinini ye i ye hidaya sɔrɔ kumana mais i ye hidaya sɔrɔ ni e yɛrɛ de ye mais bonya bɛ segin ala ma k'a fɔ Allahu lezi hadaka kumana ala b'a tɔgɔ ta ayiwa hakɛza o kumana ala b'a tɔgɔ ta parce que e nana ka b'a dayɛlɛ parce que n'i kun nana ni dama yɛlɛ i bɛ to yen o kumana ala ye dayɛlɛ ka ban o kumana ala b'a tɔgɔ ta huwa lezi hadakum kumana ale de y'aw kanda kumana minnu y'u kɔ di dun n'olu ko an ti sɔn o kumana a ɲɛna kɛ parce que kunangoya fana sira bɛ yen e y'o minɛ ka ban ala fana b'o dayɛlɛ ye kumana yahdi man yasha wa yudillu man yasha kumana ishaati tahabubiya tɛ bal e yɛrɛ ka ishaatu qasdiya de a ma nɔgɔ a yɔrɔ in ma nɔgɔn kosɛbɛ et puis a bɛ mɔgɔw sɛgɛn mɔgɔ caman b'a ɲininkali kɛ k'a fɔ ko bɛ ala de bolo n'ala y'i kanda i kanda la o kumana ni ala ma min kanda est ce que se b'i ye wa kumana nin yɔrɔ ninnu a b'a to a hakiliw la kosɛbɛ naam wa taqwaha izin naam naam rabbahum bi imanihim ala y'u kanda n'u ka limaniya de k'u don alijinɛ na o de ye takdiru ye sa k'u don alijinɛ dumanw na alijinɛ sangaso ɲuman minnu n'u b'o sanfɛ tajiri min tahtihim al-anharu o tuma na kɔɲɛ de bɛ boli alijinɛ in kɔrɔ parce que comme nɛɛma ye ji ye bon suraka jiko ka gɛlɛ ye u ti ji sɔrɔ bon o tuma na toujours damu o damu ji de ye olu ka damu belebeleba ye mais hali suraka dama tɛ adamaden yɛrɛ ji ye damu ye c'est à dire hali ni i bɛ siran ɲɛ k'i jɔ ka ji taatɔ filɛ a bɛ ɲɛ ɲɛnajɛ a bɛ ni lafiya ka taa ji filɛ walayi y'a ye ale ko ten sisan Magan jamana na san tɛna ye ten bon sanba dɔ nana du bɛɛ de y'i ka denw labɔ ani musow ka taa kungo kɔnɔ kɔjini minnu sigilen don ka taa jira denmisɛnninw o ye damukoba de ye olu bolo parce que jiko ma nɔgɔn ye mais o tɛ hali jiko ka nɔgɔ yɔrɔ minnu na tubabu ninnu filɛ nin ye très généralement funtɛnima waati ninnu bɛɛ bɛ yɛlɛmɛ kɔgɔjidaw de plagew la hali tubabuw tɛ ala yɛrɛ fɛ farafinna yan plage bi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ adamadenw bɛ taa ye mana ji ye damu de ye o de la tuma bɛɛ i b'a ye ni alijinɛ fɔra tajiri min tahtihim al-anharu bi fɔ mais ji ka jan minnu na olu t'a dɔn kosɛbɛ nka n'o tɛ ji ye ko dumanba de ye y'a ye ala k'a nɔgɔya an ye naam u bɛ alijinɛw na min nɛɛmalen don kosɛbɛ da'awahum alijinɛdenw ka weleli alijinɛ kɔnɔ ye saniya bɛ e ala ye y'a maɲi e min ye nin nɔgɔya an ye u ni ɲɔgɔn cɛ foli alijinɛ kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ salamun ko kisi wo kisi da'awahum u ka ala wele labanw sa ko tanu kɔni o bɛ ala ye rabbil alamin ye dafɛnw dabama ye ala k'a nɔgɔya ye nin fɔ ka di dɛ o y'a sɔrɔ ka di fana min jɛna n'a ye kɔni da'awahum fiha alijinɛdenw ka weleli alijinɛ kɔnɔ ni fɛn min ka d'u ye tafsiri dɔw ko da'awahum kɔrɔ de ye n'u mago bɛ fɛn min na n'u mago bɛ sɛ rɔtilen la walima ni min mago bɛ kini zamɛ na ayiwa o n'a ɲɔgɔnnaw b'a ko subhanaka allahumma n'o kɛra mɛlɛkɛw b'a ko mun don ni mɛlɛkɛw ko mun don cidenw bɛ yen ko wulidanu mukhalladun ayiwa a yatufu ayiwa o tuma na wulidanu mukhallad o bɛ munumunu ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na n'i ko subhanaka allahumma o b'a ko a kɛra di o b'a ko o tuma na a ye dɛgɛ dɔɔnin kɛ mun ye garibukɔrɔw b'o de dɔn